Dafara e passé Dakar. Kasira dinamo. Sungalo. E kungolo ati. Dugu wari ko diba fo dugu andugu. Dum warata de. O ko ni kuma tala sa. E ka sama moneto yi. I yere ta. Sita. Sita ka numéro flani. Warici. Wari sera. Allo? Ye wari sɔrɔ? O ɲɛna. Tiɲɛ yɛrɛ la, ko ni sama bɛ maa min ɲɛ, ko n komi t'i gosi. Ngonga. Sama mone I yere ta. A sɔngɔ ka nɔgɔ ni Mali wari ci sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye. Wa bɔsara ye musaka fitinin ye. Sama mone jini kuran bɛ sara n'a ye, crédit bɛ ta n'a ye, sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye. A y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. Aw bisimila hôtel Lafiya la. Ni ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen do walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban I kiniboloya fan fɛ I bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ I kiniboloya fan fɛ I bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do. El Haj Amadou Adital diinɛ kuntigi ba de do ɲɔrɔ kɔnɔna na Tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔnɔ olu ka kalifa de do a minɛna an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan an miirina bɛ a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ min ye Cɔrɔnɔ Amadu Adital ye maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yirula k'a fɔ silamɛ do laadiri do baarakɛla do faso kanuna do miiriya ɲuman ka bɔ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka segin ka na a ka denbaya kɔnɔna na ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ye an ka laɲini ye an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye bɛɛ bɛ seli la bɛɛ bɛ bato la zaviyaw kɔnɔna na misiriw kɔnɔna na tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen do k'u jɔ bi an b'an ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in ye min ye an ka nin kalifaba in ye min ye an ka nin mukadamba in ye a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan ala k'an tulo don kibaru ɲuman na. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuran fili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don ka to mobili bolila
a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye edmsa ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman ɲi b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a janbɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman ɲi sɔrɔ isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrikiw fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ fatu ni isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ edmsa ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence edmsa mun ka surun aw la bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ Bismillah an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle ni ye kunnafoni telimɛ min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw tulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle miniw boulangeries supermarchés hôtels bars restaurants écoles publiques écoles privées avocats notaires huissiers pharmacies sociétés de vente de véhicules jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier nin sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire rempli kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo kan APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. An filɛbagaw ani an lamɛnbagaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma ka kɛ ni aw sigiyɔrɔw ye ani aw ka baarakɛyɔrɔw ye ani aw ka jabalaw ye ani aw bɛ dugu minnu na ye maliyɛn cɛman n'a musoman aw bɛɛ lajɛlen ani ɲankuma bi ye alamisa ye juin kalo tile 5 san 2025 keba sini ye seli ye dɛ saliba tɛ laya sali aidel kebir bi ye arafa ye ala ka bato bɛɛ lajɛlen minɛ keba i yɛrɛ kɛ maa ye ɲinanzaw i sera ka arafa sun bi ala k'a timako ɲuman di ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ma ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo sɔgɔma in na
an ka babu bɛna tali kɛ wolomasiri tabaw ka wuli ka jɔ min bɛ an ka jamana kɔnɔna na sɔgɔmada in na an y'a mɛn k'a fɔ mawukaw fɛ yen bin taara kɛ yen wolomasiri tabaw dagayɔrɔ kan kibaruya wɛrɛ minnu bɛ wolomasiri tabaw ka ko la an na olu da aw tulo kan baarakaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa bamanciwale kɛbaa maa sigana maa saba olu tɛgɛ sera ka da olu kan Tumbutu tɛmɛnen ani Segu Joyila fana ko sa ko ka couvre-feu k'o sigi ale fɛ yen maa 2 o de fatura Sirabaga kasara la Tuna ale ni Bani Pɔ ni ɲɔgɔn cɛ maa 12 olu sɛbɛkɔrɔ joginna Sirabaga kasara min kɛra Segu ani Bila ani ɲɔgɔn cɛ ko an ka hakili to an yɛrɛ la kibaruya jatigintanw kibaruya minnu ni kɔrɔfɛn t'u la maaw k'u kɔlɔsi o la k'ebaa ko sini ye saliba ye sini ye laya sali ye ni Ala sɔnna a ma baara minnu bɛ ka k'o kɔnɔna na an na da don fana na an na taa magangaw fɛ yen Arafa Mali hijidenw n'o ye gouvernement ta a bɛ fɔ o ma ko filière gouvernementale kɛba olu sera Arafa kɛnɛ kan an ka cɛden ale bɛ yen n'o ye Ibrahim Jawara ye ale na dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna o la kiiri min sigilen don kɛba Pankuru kiiri kunungo Musa Mara basigi ni lafiya kɔnɔna na kɛba a bɛ nin de dɔn koyi expert comptable de don kɛba Musa Mara bɛ min dɔn o ye wari de ye wari kɔni a taacogo n'a nacogo sariya sira fɛ a b'o ɲɛdɔn kunungo a y'a ka kuma kɛ bonya ani karama kɔnɔna na fɛn minnu bɛ yen kɛba n'olu ni sariya tɛ taa a y'olu fɔ minnu ni sariya bɛ taa a y'olu fɔ Musa Mara ye kuma minnu fɔ Mamadu Kamara Madus info 360 ale ye min fasiri o la anw na o walawala aw ye bamanankan na aw ka se ka o sɔrɔ cogo min na ka se ka faamuyali kɛ Sini lasigiden ale fana bɛ ka kasa kuru kɛba san 3 tɛmɛnen kɔfɛ sa ko a bɛ taa so maa wɛrɛ kan ka bila ka na a nɔ na jamana ɲɛmaaw ye chevalier de l'ordre officier national u y'o janjɔn ta ka d'a ma kunungo min ye Ablaye Diop ye an ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri ale y'o jɔnjɔn in d'a ma conseil de ministre kɛnɛ ka kɛba Morila sanubɔyɔrɔ ko Mali y'o fana minɛ ka fara a ka sanubɔyɔrɔw kan o baara kɛra cogo min an na o ɲɛfɔ min ye jɔyɔrɔ dira maa kelen ma maa min ni o ye Mali yɛrɛ ka wolomasiri tabaw ka ciden ye Mali ka lasigidenso la Washington kaw fɛ yen ale kelen pe dɔrɔn de ka jɔyɔrɔ dira ale kelen ma kunungo conseil de ministre la Mamu Dafe ko sangɛmɔ k'an k'an labɛn conseil de ministre a ye bɛɛ lajɛlen labɔ a kalama ko sangɛmɔ ko nin kalo in tile 12 don a bɛ kɛ sangaw fɛ yen kɛba ani 15 de l'environnement bɛ bɛna na dorogo ɲɔgɔn na han u bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ kalo tile 12 hakili la k'a fɔ min ye général de division Ablaye Mayiga nin baara ninnu bɛɛ kan ka taa k'ale ɲɛna sangaw fɛ yen min ye ekɔlidenw ka ɲɔgɔn dan ye ko sijɛ ye fiti k'a ka dugu la dɛ e ti ba fila bɛ k'a ye de e ti bɔ ma in na o fili ka dugu de kɛba kɔni kojugu foyi ti kɛ aw ka dugu la nka a ye maa caman kunkolo tigɛ dɛ n ko aw ɲini kana fana ka record bati an yɛrɛ ka bisitigi b'an da la Segu an da a bɛ yɔrɔ min fɔlɔ Mali Ala ka jamana in kisi Ala ka jamana in tanga nin ye an donkan ye sɔgɔmada in na an bɛ Jaba Sidibe fo a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen Sori Kɛmɛso an b'a fana fo Bayiba mairie district kɔnɔna na ka foli ta ka ɲɛsin a ma ni mairie district baarakɛla bɛɛ lajɛlen an tɛ ɲinɛ fiyewu min ye madame Makalu ye Binu Kone k'an ka foli bɛ s'a ma ka Musa Togola fo Maliyɛn minnu bɛ kɔ kan min ye Ibrahima Sako ye a n'a ka maaw ka baarakɛyɔrɔ wolofaw fɛ yen y'a fo fana an b'a fana fo a n'a ka baarakɛlaw Torokɔrɔbugu kɛba an bɛ Kiledu mɔgɔw fo Ablaye Andan kunungo an y'a ka kumakan na tɛmɛ bi sɔgɔmada in na Dragon Amidu Jara Dirpa mɔgɔw taara ale de ɲininka nin ye an donkan ye sɔgɔma in na sɔɔni sisan an bɛna n'a bɛɛ lajɛlen walawala a bɛ se k'a faamu cogo min. An b'a fɔ sa n ko min ye bi sɔgɔmada in na baabu ye kɛba an b'a daminɛ ni wolomasiri tabaw olu ka baabu ye kunungo min ye général de division Umar Baru Jara ye
ale ye kibaruya dɔw di ka kɛ ni wulikajɔ dɔw ye nka sɔgɔmada in na a solila ka kibaruya wɛrɛ di tuguni keba min ye wolomasiri tabaw olu sigiyɔrɔ min bɛ mawukaw fɛ Sikaso marabolo kɔnɔna na ko kɛlɛw bɛ sen n'a ye bamanciwalekɛbaw nana o sigiyɔrɔ in sɔrɔdasiw sigiyɔrɔ in kɔni ka taa bi yen kan pankuru ale wulila nɔgɔnin fɛ baaraw bɛ sen na bamanciwalekɛbaw u ye nin wulikajɔ min kɛ sa yaasa ka se ka a ko bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ ka da bɛɛ lajɛlen tulo kan kunungo fana kalo tile 4 tesitikaw fana fɛ yen bin taara kɛ an ka wolomasiri tabaw dagayɔrɔ ka nɛgɛ kanɲɛ 15 waati Gao marabolo kɔnɔna na armée ale bɛ wulikajɔ la ye basigi ni lafiya u bɛ se ka na cogo min na keba ka kɛ n'an ka kibaruya sɔrɔlenw ye maaw tun ye kibaruya di sa k'a jira k'a fɔ ko mugujugutigi dɔ k'o bɛ Mamaribugukaw fɛ yen Mamaribugu ale tɛ commune de Manden kɔnɔna ye wa ko yen kɔni ko kuma in ye nkalon ye sabula bɔlɔlɔ sira fɛ maa caman y'a jira sa k'a fɔ ko dugujukɔrɔmugu ale ni mugujugu ko donnen don Mamaribugukaw fɛ yen nka sɛgɛsɛgɛliw ni ɲinini minnu kɛra u b'a jira sa k'a fɔ an ka wolomasiri tabaw olu yɛrɛ de bɛ wulikajɔ la yɔrɔ in na ye sabula u ka mugu ci yɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko champ de tir maa dɔw de kɔni taara ka taa dugujukɔrɔmugu don o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na minɛn min b'an ka wolomasiri tabaw bolo bi ka kɛ n'o ye u ye wulikajɔ kɛ sa ka se ka u bolo da minɛn ninnu bɛɛ lajɛlen kan dugujukɔrɔmugu in k'a bɛɛ lajɛlen salo k'a bɔ min ye champ de tir ye n'o y'u ka mugu ci yɔrɔ ye u ye a bɛɛ lajɛlen larawuli i b'a dɔn k'a fɔ kebaw dɔw tigɛ ko fo dɔw ka ci o cili de hukumu kɔnɔna na sa bɛɛ lajɛlen binna k'i ta fɔ bɔlɔlɔ sanfɛ k'a sɔrɔ mɔgɔw ma sɛgɛsɛgɛli kɛ nka armée yɛrɛ de tun bɛ baara la yen yaasa basigi ni lafiya bɛ se ka don cogo min na dugudenw bɛ se k'u ka baara kɛ cogo min na sɔgɔmada in na an bɛ kuma di Amidu Jara Daragɔn ma min ye wolomasiri tabaw olu ka gun ka baaraw dɛmɛw olu kan ka kɛ cogo min na ale fɛla ye min ye DIRPA u ye kuma di ale fana ma bi sɔgɔmada in na. kun ni satogo de bɛ hɔrɔn na n'i y'o jɛ dɔrɔn i su bɛ kɛ sulangolo de ni bitile tɛ cɛbakɔrɔ ni nɛgɛ dalen nama tun t'a to a su ka toli fiyewu ni bitile tɛ sudunwara u b'a f'i ye ko namaw ye yɛlɛbɔ ko dugaw ye yɛlɛbɔ dɔnkili la gansanw tɛ dɛ su dɔw bɛ yen nɔ nama yɛrɛ ko n'ale tɛ hali ni nama gansan t'a dun namakuntigi de b'a dun ni dugamasa fana na ale de bɛ jigin o su kan parce que ni maanifin sara hɔrɔn satogo la i sara danbe satogo la i sara halala ni yɛrɛwolo satogo la y'a mɛn dɛ silamɛ ɲuman ye saya min kanu i sara o satogo la dɔrɔn baara de b'ani bolo wara ninnu da to i su ka toli fiyewu cɛbakɔrɔ sadon ye yanga de tɔgɔ don wa si bɛɛ n'a bɔcogo don a bɛɛ n'a bancogo don n bɛ fɛn dɔ f'i ye bi ne y'o ye ɲɛ na jandigila ataki kɔfɛ ne bɔra Bamakɔ n bɛ taa Segu n dalen se yen nɔ n y'a sɔrɔ mobili dɔw jɔjɔlen don n yɛrɛ ye n jɔ n nana n y'a sɔrɔ muso 3 ani cɛ 1 u nana u bɛ ka ataki kɛra cogoya min na u bɛ ka n'a ɲɛɲini quoi dɔ nana ka n'a lakale a lakalelen a denkɛ sara cogo min na a ko a denmuso ma a ko n'i kasira n b'i nɛtigi da kɔnɔ i bɛ sa cogo jumɛn ɲini na ka tɛmɛ nin kan ko a sara ka marifa de to a bolo a bɛ tili la a ko a tɛ boli fiyewu wa a t'a jɔyɔrɔ bila a ti fɔ ko min bolila filɛ nin ye ale bi jɔ a bɛ saya a ko n den sara nin cogo na ko n tɛ se ka ɲɛji ye maa ɲɛ ka bilen fiyewu ko n jɔrɔla min na o kun ye malo ka saya de ye mɛ n'a ma malo ka sa fo a sara a faw sacogo la a sara a tulomasamaw sacogo la a sara a wolokun kama a sara a bɔkun kama a ko kasiyɔrɔ t'ale la ni dɔwɛrɛ mankan gannen don waati min na n bɛ si bi maa t'o dɔn n bɛ tile sini maa t'o dɔn dɔ y'i to dugu kɔnɔ k'a denkɛ wele ko minɛnw bila i ka segin a ko ba n b'a fɛ fo ka taa kɛlɛ in ba i kana n wele bilen ko ni bɛɛ y'a ta wele k'u bɛ t'i sigilen minɛ sigiyɔrɔ la ko n kana wele fɛn nin kɔ bilen sɔrɔsi denmisɛnnin don a ye nin fɔ ne jɔlen ɲɛna ne y'a fɔ n y'a ɲini ala fɛ n'a ma kɔli si la a ma kɔli masaya kɔnɔ ala ka fɛn fari si kan min ko in dɛmɛ ne kɔ ala b'a lakali si dan n'i fa sigilen ma don min na wa a bɛ balola hali bi o ye dɔ ye kɛlɛ nana gɛlɛya ka gɛlɛya cɛw banna minnu bɛ mugu don kisɛ la fɛ marifa la k'a di kɛlɛdenw ma sɔrɔ kɔnɔ ubiyɛn bili sanfɛla la musow nana ka na jɔ o nɔ na ka na gɛlɛ kɛ ka den kun tigɛ
a y'a fɔ a cɛ ko kɔkɛ ko nɛgɛ ye den minɛ a ko fani batoto don ko minɛ ko maa ti den da jɔ la k'a fɔ ni k'a bila k'an b'a sɔrɔ yen o kɛra dɔ ye dɔ wɛrɛ kɛra tuguni minnu bɛ sɔrɔ la cɛ dɔgɔyara min kɛ muso dɔw fana yɛlɛla npogotigiw ko ka marifa mugu k'a la ko k'a di olu yɛrɛ ma sanfɛ bilahi a ye mugu ci fo k'a sin kuru jigin o kɛra Sagoyiba mais ale npogotigi fali de ye mugu ci fo ka taa sin kuru ci k'a kɛ ko kama ala k'a da sin kelen ma deli ka fali bon ne b'a dɔn an bɛ se ka bɔ olu la ka tila ka laban ka kɛ maa na sugu dɔ ye ni ko wɛrɛ t'a jukɔrɔ ko wɛrɛ de b'a jukɔrɔ sinon min f'i ɲɛna bi bilahi n'i ye kuma lankolon mɛn maa min da la i b'a sɔrɔ a balima ti a kɛnɛ kan walima a balima den da kɛnɛ kan n'a balima den b'a kɛnɛ kan i b'a sɔrɔ min y'o wolo a n'o tigi tɛ bɛn na sinon fɔlɔ ni ninnu kɛra an ka jamana kɔnɔ i b'a sɔrɔ cikɛlaw yɛrɛ dama tun bɛ fara ɲɔgɔn kan k'u ka kɛlɛ fana bɔ misitigiw bɛ fara ɲɔgɔn kan a y'a to an ka kɛlɛ fana i bɛ mɔriw faralen ɲɔgɔn kan a y'a to an ka don kaliwa la nin ko in na i bɛ somɔgɔw kɛlen ka ɲɔgɔn jɛ jɛtu kɔnɔ a y'a to an ka taa fara ɲɔgɔn kan an ka nin ko in an ka ɲɛɲini ji jɛlen na o dɔw b'a sɔrɔ cɛmisɛnninw bɛ kasi la ko f'olu ka taa kɛnɛ kan kɛlɛ solosi don balimamusow de tun bɛ gita sigi i bɔra maa minnu na o b'o f'i ɲɛna o don jelikun tɛ dɔnkili da mais jeli tun bɛ ngara de da o tuma jelikɛ fana bɛ na i bɔra maa min na o bɔra nin na i bɔra maa min na o bɔra nin na i bɔra maa min na o bɔra nin na a ka kɛta ye nin a ka kɛta i ka du danbe ye fɛn o fɛn o tun b'a bɛɛ segin i tulo la i ba bɔra bonda min na i fa bɔra bonda min na maa t'i somɔgɔ dɔ ka tɛmɛ i yɛrɛ balimamuso kan i ba de tun bɛ n'a f'i ye karisa n k'a mɛn k'i tora yen n b'o fɛ ka tɛmɛ tɔgɔjugu talen kɛ i fɛ kɛlɛyɔrɔ la muso min y'i wolo de b'o fɔ bon n'i ye tɔgɔjugu ta i y'ale de lagosi muso tɔw cɛ la i y'ale de malo muso tɔw cɛ la tɔ denw tora yen nɔ dɔw denw ye tɔgɔ sɔrɔ yen e bolila y'i kɔ don ka na k'i ye ne de se degun ma ye malo ma u baw ma foyi minnu furu kɔnɔ ne ma min minnu u baw ma tɔɔrɔ si k'u furu kɔnɔ ne ma min minnu u baw ma cɛ bonya si kɛ furu kɔnɔ ne ma min minnu olu denw ni ne ta tɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ fadenya kɛnɛ kan ko a bɛ to ne ta la cɛ siranna i bɛ sa cɛ ma siran i bɛ sa su ni tile an bɛ dugawu k'u ye nka n bɛ kelen kɔni f'u ɲɛna kuma misɛnnin ni ŋunuŋunu min bɛ bɔ kɔfɛ o ka n'u kɔfɛ ala ye maa o maa da mago dilan kama i sagola kuma bɛɛ ma f'i ye o b'a f'i ye ko ŋana ma mandi ni kobile dɔ tɛ ni kobile tɛmɛna i y'i bolo don a kɔrɔ minnu ye o jɔn ma mɛn o bɛ ɲinɛ a kɔ nka i daka ye ŋana ye min i kun don o kɔrɔ n'i y'i kun bɔ a kɔrɔ i ye daka sɔsɔ i nana min kama i t'i ko ye fiyewu o kama a bilenma fara a nɔgɔma kan cɛbakɔrɔ kan ka to ko dɔn walahi cɛbakɔrɔ kan ka to ko dɔn jamu o jamu bɛ mali kɔnɔ a bɛɛ sɔrɔla kobile dɔ de da la n'o jamu b'i la ka ban a to i ka tɔgɔ di bulonda yɛrɛ ma hɔrɔn dɔ bɛ baro sigi hɔrɔn wɛrɛ tɔgɔ la danbetigi dɔ bɛ baro sigi danbetigi wɛrɛ tɔgɔ la halala dɔ yɛrɛ bɛ baro sigi halala wɛrɛ tɔgɔ la a y'a to ni min ma ɲɛ k'o kɛra min ye o ka f'o ɲɛna o waati denkɛ n'i ma da foyi kama ni kuma bɔli tɛ denkɛ n'i ma da foyi kama ni kuma bɔli tɛ n'i ma kɛ kuma bɔla i tile de ma bɛn a ma i bɛ na cogo min na i bɛ sa ten tɔgɔ t'i la jamu t'i la don dɛmɛ na yan nɔ mɔgɔw tun bɛ dugawu de don ko kobile ka kɛɲɛ n'olu tile k'u ka tɔgɔ sɔrɔ a la o n'a kɛɲɛna ni min tile n'e bonyankow ye dusu sɔrɔ ka taa kɛnɛ kan e kɛra olu lagosibaa y'u kɔfɛ i hakili la k'i bɛ ka maa lagosi yan i yɛrɛ kun de don n'i ye maa min mankan ma ko anw ka du tɛ fɛn ye kana ɲininkali kɛ ale de ma kɛ fɛn ye fɔlɔ sinon du tɛ koko jɔlen ye anw ka dugu tɛ fɛn ye ale de kɛn tɛ fɛn ye dugu tɛ koko jɔlen ye o jamana tɛ fɛn ye a fɔ ko fɛn de ma wolo olu ka so kɔnɔ ɲɔnɛ hali sini sɔgɔma jamana den dɔ b'a sago la jamana ko la bawo a ka kɛta a ma ɲinɛ o kɔ. Amidu Jara Dragon ni tun ye ale ka laseli ye halisa an bɛ to armée ale ka bolo kan ka kɛ ni dɛmɛ hukumu kɔnɔna ye sa maa dɔw bɛ yen n'olu ye maliyɛnw ye n'u sigilen don kɔ kan malabo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Guinée équatoriale kaw fɛ yen olu ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma faso ale dɛmɛ ni hukumu kɔnɔna na ko sɔrɔdasiw dɛmɛtɔn olu bɔra malabokaw fɛ yen Guinée équatoriale sefa wari miliyɔn 1 ani 500 ani sefa wari miliyɔn 1 ani 20,000 u y'o de ta ka di jamana ɲɛmaaw ma ka kɛ ni u ka bolo fara ɲɔgɔn kan min sera ka kɛ a yira sa k'a fɔ min ye musaka in kɔni a kɛra ko k'a di kɛlɛkɛlaw ka se ka dɛmɛ n'a ye Cɛmɔgɔ Kante Karim Goyita ale ni Pacom Dambele olu de nana ni musaka in ye wolomasiri tabaw ka baarakɛyɔrɔ la conseil stratégique min bɛ n'o ye colonel major Didier Dambele ye
ko in bɛɛ lajɛlen kɛra ale ɲɛna ani wolomasiri tabaw ka ɲɛma belebeleba dɔ olu fana tun bɛ ko kɛnɛ kan waleya in sɔrɔla maa min fɛ sa o ye Musa Ɲagandu ye ale ye maliyɛn ye a si bɛ san 70 la ale yɛrɛ sigilen don Malabokaw fɛ yen ale kɔni ye ŋaniya ta sa k'a fɔ ko ka se ka nin ko in sigi sen kan conseil stratégique n'o ye colonel Didier Dambele ye a ye foli ta ta ka ɲɛsin u ma musaka min dira ani u kɛlen don ka bi min wulikajɔ min kɛ bi wolomasiri tabaw ale ni finitigilakaw k'u bɛɛ lajɛlen senkɔrɔba don a y'o bonyamasigi k'u ye k'a yir'u fana k'a fɔ musaka in a bɛna don a donda fɛ ni ala n'a kira sɔnna ma i n'a fɔ maliyɛn caman y'a di cogo min na wa min ye sɔrɔdasiw dɛmɛtɔ in fana ko k'a bɛna baaraw kɛ don nataw la yaasa hali bi ka dɔ fara cɛsiri ni wulikajɔ kan min ye sɔrɔdasiw olu bɛ se ka senkɔrɔba don cogo min bamanciwale siganama 3 tɛgɛ dara olu ka baarakaw olu ka sugu la Ansongo marabolo la waleya in kɛra kilomɛtiri 25 Ansongo dugu kɔnɔna a n'o yɛrɛ cɛ maa minnu ye ko in kɛra u ɲɛna sa u y'a yira sa k'a fɔ k'a mɛnna ni maa 3 in bɛ ka ɲini Mali wolomasiri tabaw fɛ sabula a yirala k'a fɔ olu de ye bingali caman sababu ye ka na maaw ka minɛnw minɛ la ka bin maaw kan k'u ka balo n'u ka baganw cɛ ka taa ni a ye maa 3 in kɔni bɛɛ lajɛlen dira gendarmelakaw ma Ansongokaw fɛ yen sɛgɛsɛgɛliw u bɛ se ka kɛ cogoya min na yaasa ka se ka a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛdɔn n'an bɔra ye Keba an bɛ taa kɛnɛ kan sisan kɛnɛ min ni o kuma bɛ senna fana tile 2 in na ka kɛ ni an ka jamana ale kiiribon cogoya ye kiiribon n'o o ye cour d'appel ye ale tun ye kiiritigɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min sigi sen kan n'a fɔra o ma sa ko tribunal spécial yaasa dunko juguya ni yurukuyuruku waleya minnu kɛra an ka san kɔnɔ olu kiiri dɔw bɛ se ka kɛ cogo min na i b'a dɔn k'a fɔ ko kiiri in kun cɛra salon ko octobre kalo la min ye kiiri dɔw ye olu ma se ka tigɛ i n'a fɔ jamanakuntigi ka pankuru ko ani kɛlɛkɛminɛn minnu sanna ka di an ka wolomasiri tabaw ma Ibrahim Boubacar Keita ala ma hinɛ na k'ale to fanga la Keba kunungo maa min tun bɛ yen ni kumaw bɛ sɛbɛnna o la sa o ti maa ni ye Mamadu Kamara Madus ale ka kunnafonidi gafe min bɛ yen n'o ye info 360 ye o ye kunungo tile baara bɛɛ lajɛlen a sɛnsɛn ka se ka a latɛmɛ an ma Keba Madus ka sɛbɛnni na a ko kunu min ye jamanakuntigi tɔgɔla pankuruko hukumu kɔnɔna na Musa Mara ale de kun wele no bɔgɔ jeninen kan a ko ale ka ɲininiw la a n'a ka faamuyaliw la Musa Mara ye maa tuloma don nin kiiri in kɔnɔna na wa maa min don a ka kumaw ye tali kɛ jɛya ni sanuya bɛ se ka kɛ cogo min ye ka nɔgɔ bɔ pankuru in ale sanniko la Keba k'an ka tarikuw la kunungo n'o kun ye araba ye k'an bɛ se k'o fana sɛbɛn tarikuw la ka kɛɲɛ ni Musa Mara ale min ye premier ministre ya k'an ka jamana kɔnɔ ko ale ye ɲininiw kɛ k'a jateminɛ k'a fɔ ko nin ye maa fɔlɔ ye maa min ye premier ministre ya kɛ o kana seereya kɛ bɔgɔ jeninen ale kɛnɛ kan Musa Mara yɛrɛ a nana i n'a fɔ don tɔw la a bɛna cogo min maa min don sa a kan ka kuma fɛn mun ka Keba o ye k'a fɔ tribunali ale kɛlen don k'a yira sa a ka assise spéciale senfɛ ko maaw bɛ yen olu ye sɛbɛnni kɛ maaw bɛ yen olu ye ŋanamu kɛ ka ɲɛsin jamana nafolo ma min ye bɔsin tigila ani ka maaw sugandi min y'o ni dugana maaw ye ka wari di olu ma olu ka minɛnw san olu ka pankuru san jamana tɔgɔ la Musa Mara ale tun ye fanga ɲɛmaaya kɛ an ka jamana kɔnɔ avril kalo k'a daminɛ o la san 2014 ka na se san 2000 janvier kalo san 2015 o janvier kalo ka na se o ma Musa Mara ɲiningali caman kɛra la Keba ka kɛ ni pankuru ale sanniko ye ani minɛn minnu bɛ yen n'o sanna ka di wolomasiri tabaw ma n'u yɛrɛ ko secret défense Keba Musa Mara fini dɔ tun b'a la sa min ɲɛ tɛ yeleke ten kosɛbɛ a ɲɛ dibilen don a nana kan'i jɔ o y'a sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 11 o tɛmɛna ni miniti 24 ye Musa Mara a gɛrɛla ka na jɔ bari la k'i tɛgɛ fila kɔrɔta k'a b'a kale ministère public ani maa minnu bɛ yen n'o olu ye kiiri maaw ye maa minnu ye sɔrɔdonbagaw ye n'o olu ye ntɛnɛn kɔfɛ sɔrɔdonbagaw ye n'a b'a fɔ olu ma ko avocat de la défense ale ni fanga yɛrɛ ka ministère public Keba a y'i kale olu bɛɛ lajɛlen ye k'i kale kiiri ye k'a bɛ min dɔn a diinɛ n'a ŋaniya la ale Musa Mara a bɛna o de fɔ u ye Keba nin ye waatiba ye i n'a fɔ Mamadu Kamara Madus y'a fa siri cogo min a ko min ye Musa Mara yɛrɛ ka sɔn ka na fɔlɔ
ko ye tamasiyɛn belebele ye tamasiyɛn b'a yira k'a fɔ maa don a tɛ fɛ bingali ka kɛ a tɛ fɛ namara ka kɛ a tɛ fɛ yuruguyurugu ni nɔgɔ a ka to fɛnw na keba i bolo koro an ka politisiyɛn kɔrɔ min bɛ se k'i kun bɔ k'i jɔ ka kuma n'i tɛ yigiyigi i tɛ jɔrɔ a fɔlɔ i b'a fɔ Zumana Sako filanan i b'a fɔ Modibo Sidibe Musa Mara bɛ na sabanan Useni Amiyo Gino Pulo Koniba Sidibe keba ninnu kelen-kelen bɛ se ka bɔ k'u jɔ nka ha kana an dɔw wele dɛ Mara ale kɔni nana kana sa min ye ɲɛfɔli ni baara min n'a b'o dɔn kuma daminɛ na fɔlɔ ko k'a bɛ min fɔ an ye keba ko balimaya sira ni sinjiya sira sira suru fara sira suruman sira nɔgɔman kan ko foyi tɛ ale ni Fili Buhari cɛ wa maa minnu bɛ yen ni sigana kelen don la k'a fɔ k'olu nɔ minɛnen don ni musaka dunko in na ko balimaya sira fana taalen n'u cɛ fasirisekɛba ko min ye Fili Buhari k'a yecogo kun ka ɲi kunun dɛ keba k'a ka kɛnɛya fusara kosɛbɛ k'a yecogo la ko min ye kɔlɔsilikɛlaw ye maa minnu kun bɛ kɛnɛ kan ye ko bɛɛ lajɛlen sera ka o seereya maa tɔw n'o olu fana bɛ yen Musa Mara ko fana ko balimaya sira t'a ni olu fana ni ɲɔgɔn cɛ ko nka k'ale nakun ye a bɛ min dɔn a la seereya hukumu kɔnɔna na ka nɔgɔ bɔ kow la u ko Musa Mara ma o tuma na a fɔra ko min ye nin ko in ye sariya sira fɛ dibidibi bɛ ko in na koyi sabula a fɔra ko pankuru mun sanna jamanakuntigi tɔgɔ la ko min ye gundola ko don a man ka da kɛnɛ kan Musa Mara ko ale bɛna kuma diinɛ n'a ŋaniya cɛ a bɛ min dɔn a la a bɛn'o de fɔ u ye ko a b'a ka kuma daminɛ ni min ye keba ko jamanakuntigi Ibrahim Boubacar Keïta ka pankuru sanni ko in ko don kelen da kelen k'a kuma mana conseil des ministres la k'ale kɔni to ministeriya la IBK dun nalen dugu o ministre tun y'ale n'o ye ministre des villes ye k'ale tun bɛ yen ko nin kuma ma deli ka n'a ye k'a fɔ ko pankuru ko kuma in nana conseil des ministres tabali kan Musa Mara ko k'o ma deli ka kɛ a ko ale ka bɔ pankuru ko kuma kalama k'o ye ale nalen ka kɛ premier ministre ye a kɛlen premier ministre ye ale tun kan ka taa assemblée la a b'a fɛ ka baara min bolo i n'a fɔ Ablaye ye min kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen nka olu ta kun ye déclaration de politique générale ye k'o labɛn de hukumu kɔnɔna na ale bɔra pankuru ko in kalama koyi k'o de sen fɛ ale y'a dɔn ko avril kalo tile 7 san 2014 ko pankuru dɔ ko o sanna min ye marché ye fana k'o fana sigira sen kan ka pankuru in san ko wa fana k'a bɛ min fara o kan min ye avion in ye ale ka se ka kibaruya jɔnjɔn sɔrɔ a la maa fɔlɔ min ye kibaruya d'ale ma k'o ye Fili ye dɛ keba a ko Fili fɔlɔ de ye kibaruya di ale ma sabula Fili tun ye sɔrɔ minisiri ye o kɔfɛ a ko Ashimu Kumare n'o tun ye siraba minisiri b'a dɔn k'a fɔ ko pankuru b'ale ka yamaruya kɔnɔna na bolimafɛnw o tun bɛ Ashimu Kumare ka yamaruya kɔnɔna na a ko ani Ala ma hinɛna Sumelu Bube Mayiga la k'o fana ye kibaruya di ale ma ale ka se ka sɛbɛnw fara ɲɔgɔn kan a bɛna taa politiki mɔgɔw de ɲɛkɔrɔ n'a ma ɲɛ k'ale bɛ taa ka déclaration de politique kɛ a ka nin kibaruya in minɛ a b'a dɔn k'a fɔ ko min ye politikimaw ye a tɛ taa fiyewu n'u ma ɲininkali k'a la assemblée kɔnɔna na Musa Mara ko k'u ye fɛn minnu da ale ma u ye sɛbɛn minnu di ale ma ale yɛrɛ ye olu ye nka min ye maa minnu ye sɛbɛn da ale ma n'o ye Sumelu Bube ye Ala ka hinɛ a la Ashimu Kumare ani Fili k'u y'u sinsin min kan o ye ko jamanakuntigi ko min ye Ala ma hinɛ na ATT la k'o ka avion in k'o ma ɲi han wa fana ko ale IBK bɛ taa dugu la tuma o tuma u bɛ pankuru singali mun kɛ ani ka wari bɔ ka taa pankuru wɛrɛw tali min kɛ k'o wari bɛ ka caya o fana sa ko yaasa ko k'a lajɛ pankuru ka ɲini ale yɛrɛ ye sa min bɛ kɛ ale tɔgɔlata ye a bɛ se ka baara kɛ n'o ye Mara ko min ye décret ye san 2014 ko o min bɛ sugubulon sigi an ka jamana kɔnɔ ko a tɛ se ka fɔ o ma ko secret défense dɛ keba sabula min ye sugubulon 2 mun sigira sen kan ka kɛ ni minɛn ninnu salen novembre kalo tile 13 san 2023 ale ni février kalo tile 10 san 2014 n'o bi sɔrɔdasiw ka minɛnw sanni ko kofɔ ale n'o fana bɛ jamanakuntigi ka pankuru sanni ko kofɔ
ko se ka kɛ dibidibila ko ye dɛ kɛba Musa Mara ko ten ko ti se ka kɛ fiyewu kɔmɔko ye wa ko ale bɛ min dɔn o ye k'a fɔ kɛba ale bɛ min fɔ a bɛ min dɔn waliya minnu kɛra n'o ye pankuru sanni ye ale ni waliya min kɛra n'o o ye wolomasiri tabaw ka minɛn sanni ye kɛba k'a n'an ka sariyaw ti taa dɛ k'a kɛra sira min fɛ ko a b'an ka sariyaw sɔsɔ ko wa ko namara ni yurugu yira la ka ɲɛsin jamana musaka ma ko sabula jamana kɔnɔna na marché public kan ka di cogo min a y'o sira bila pewu u ko Musa Mara ma ko kamalen dɔ bɛ yen k'o tɔgɔ bɛ ka fɔ kuma in na kojugu n'o ye Kafazoli ye ko yalama ko Musa Mara dɔnko bɛ Kafazoli la wa ale ni avion sɔngɔ ko Keba Mara ko ale b'i sinsin min kan avion in sanna miliyari 18 ani tilancɛ sefa wari la ko nka miliyari 2 ani tilancɛ ko o farala kan sabula min ye avion ye a kun jɔlen no yɔrɔ min n'o ye parking wari ye assurance ani a immatriculation ko de y'a to a taara a yɛrɛ sɔrɔ miliyari 21 na Musa Mara ko k'a bɛ min fana far'o kan ko o waliya min kɛra o waati ko ale taara n'o o de assemblée la k'o de ɲɛfɔ yaasa wasadenw bɛ se k'a faamuya ka kɛɲɛ ni kibaruya minnu dira ale ma u y'a ɲininka ko o tuma na Kafazoli dun a ko ko min ye Kafazoli in ye ale y'a mɛn kuma dɔw la u b'a fɔ ko conseiller don kuma dɔw la u b'a fɔ ko coxeur don intermédiaire don wa kuma dɔw la fana fɔ ale ɲɛna ko jamanakuntigi yɛrɛ ka nagakɔrɔsigimaa don ko nka min ye ko in ye kɛba ko Kafazoli yɛrɛ tilara ka kɛ prestataire privé a la koyi ale yɛrɛ ye sugu bulon kow ɲɛnabɔ ko in kɔnɔna na Mara ko k'ale kɔni ale ti cɛ in dɔn dɛ min ye Fili Buare ye u y'a ɲininka o yɔrɔ la sa ko Fili e yɛrɛ fana bɛ mun dɔn Kafazoli la a ko ko ale ni Kafazoli tile kelen ma ɲɔgɔn ye kɛba Kafazoli kɛra jinɛmori ye nka a ye min sinsin o ye k'a fɔ sanni sɛbɛn dɔ n'o ye ŋaniya yira sanni sɛbɛn ye ale Fili y'o o sɔrɔ ka bɔ min ye Umar Tatamli yɔrɔ ani Mustafa Ben Barka ani Madani Ture Fili kun ko sɛbɛn de ye i hakili t'a la u y'a ɲininka de a ko sa ko ale kɔni bɛ se ka min fɔ n'o ye Fili ye ko min ye Umar Tatamli ye ka taa se Madani Ture ma ani Mustafa Ben Barka k'olu tun ye ŋaniya ɲini sanni sɛbɛn dɔ ci ale ma k'a bɛ se k'o fara kuma kan u ye Musa Mara ɲininka ko avion in kuma cayara dɛ k'a y'an bɔ jamana kɔnɔ ka taa n'an ye fo jamana kɔ ka kɛba ko kuma na ko mun ye FM da don ko in na Musa Mara ko papapayi k'ale yɛrɛ tun bɛ nin kana ɲinɛ o yɔrɔ kɔ kɛba ko min ye FM ye o ka laadala ɲɔgɔn ye min bɛ kɛ san o san n'u b'a fɔ ma ko printemps assemblée de printemps k'olu de nana ɲininkali kɛ sa ko kuma na ko Mali ye wari bɔ yɔrɔ jumɛn ka pankuru san ka kɛlɛkɛminɛnw san o la sa ko vérificateur o de ye sɛgɛsɛgɛliw ɲini o yɔrɔ la Musa Mara ko min ye Banque mondiale ye o ka jɛya siraw de don ka kɛ ni jamana musaka kɔlɔsili ye sabula olu fana bɛ musaka di an ka jamana ma Musa Mara ka fɔ la a ko min ye vérificateur ka sɛgɛsɛgɛli ye kɛba ko fana ye furabɔ woro ɲɛma dɛ avion tɔgɔ ko la ani tɔgɔ dira avion ma yɔrɔ min ani avion bila yɔrɔ min na ni u b'a fɔ ma ko île vierge britannique ko walima avion maa minnu bɛ yen n'olu ye cidenya k'a kɔnɔna musaka mun dira olu ma k'o bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛra vérificateur fɛ Musa Mara ko hali n'o y'a sɔrɔ ale bɛ jɛn n'a ye k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ se ka juru ta ka se ka jamana k'a ka dépense baw kɛ ani ka se ka baaraw kɛ k'u ye min ta wari min ta BDM kɔnɔna ka se ka waleya in kɛ kɛba o bɛnna sefa wari miliyari 17 ma président ka avion sanni ko la o juru tara BDM fɛ ko nka ko min ye o sira in ye ko hali n'o y'a sɔrɔ an ka jamana yɛrɛ bɛ fɛn minnu fɔ sanuko ta na sira fɛ juruta ko ta na sira fɛ ko n'o taara o sira fɛ ko nka ko fɛn dɔw fana b'a la k'olu kun kan ka jɛya bɛɛ lajɛlen ye Musa Mara yani ale ka taa sigi Fili ka solandonbagaw kɛba olu fana tun bɛ ɲininkali la n y'o de f'i ɲɛna o ɲininkali senfɛ olu ko sa ko seereko kuma in dɛ
min ye fili ka avocat ye a ko ko ale tɛ se ka jɛn n'a ye ta kuma ka ban tancogo la ko Musa Mara ka taa ka so kiba ko Musa Mara ka kuma nana bɔ ni ko ye ko minnu n'o kan ka fɛsɛfɛsɛ ko ale b'a ɲini kiiri fɛ Umaru Tatamli ani Madani Ture olu fana kana bɔgɔ jɛnnen kan ko Musa Mara nana cogo min na k'a ɲininka ko yaasa jamanadenw bɛ se ka jɛlenya ni tilennenya ani laadiriya dɔ kiiri in na cogo min na ko min ye kiiri ye ko ni Musa Mara kɔfɛ Umaru Tatamli ani Madani Ture mana ko kɔrɔ ko kiiri kɔni k'a y'a taasira jɛ dɛ ko sabula ko olu ye maaw ye maa minnu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ ministère public ale ɲininkaro la keba ale ko k'ale wuli ka jɔ kɛ ka sɛbɛn ko k'ale ma se ka maa kofɔlen fila ninnu sɔrɔ han nka min ye tribunal ye ale ko k'a jɛra ni avocat ka laɲini ye keba ko ni ala sɔnna ma min ye Umaru Tatamli ye ale ni Madani Ture k'u na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ko yaasa u fana ka na u ka lamɛn kiiri in kɔnɔna na an bɛ se k'a fɔ keba kununko baaraw i n'a fɔ Mamadu Kamara Madu si y'a sɛbɛn cogo min a sɛbɛnw a baaraw k'a taara basigi ni lafiya kɔnɔna na min ye kununko tile bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Musa Mara y'a ka kumaw bɛn k'u bɛnnen bɛɛ k'u labɛn ka kosɛbɛ min ye ɲininkaliw ni jaabiliw fana ye a kɛra waati dɔw la kɔni a ka gɛlɛ nka a bɛɛ lajɛlen kɛra bonya ani karama kɔnɔna na kuuru tigilamaw olu yɛrɛ ye lamɛnli caman kɛ ka tiɲɛ caman dɔn sabula Musa Mara ko ale nakun ye bɛɛ lajɛlen ka se ka lafiya tiɲɛ ka dɔn nin ko in na min ye Mali ye a ka kow ka ca fɛnw ka sigi sen kan Musa Mara kɔni kɛra maa ye sa keba an bɛ min dɔn n'o ye k'a fɔ politiki ko ta nasira fɛ u b'a fɔ ko karisa tɛ se ka taa yan ale kɔni ye o ko kɔni koko bin ka bɔ yen pewu wa a nana ni danganiyaw ye a nana ni kibaruyaw ye kibaruya minnu bɛna na kiiri in taabolo ale falen wa a bɛna to jamanadenw bɛ fɛn caman faamu waleya min tun bɛ sen na an ka jamana kɔnɔ ka kɛ ni jamana yɛrɛ nafolo duncogo juguya ye ka kɛ ni juru tacogo jugu ye ka kɛ ni waleya ye waleya minnu yɛrɛ bɛ an ka jamana yɛrɛ a musaka tacogo a n'a kɛcogo a bɛ maaw sigi a la kosɛbɛ Musa Mara ka ŋaniya ye min ye o ye kana ɲɛfɔli kɛ majɛ minnu bɛ yen ko minnu tɛ se ka kɛ fɛn minnu bɛ yen n'olu tɛ se ka sigi sen kelen kan ni sariyaw tɛ sɔn o ma nka keba a y'a kɛ bonya ni karama kɔnɔna na a y'a kɛ basigi kɔnɔna na a ko a kuma kun ye min ye o ye sariya ye min fɔ ye nka ale mana kana maa curu a mana kana maa bɔ ale ta ye ka se ka kiiri dɛmɛ baara ka se ka kɛ ka ɲɛ sɔgɔma in na nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ miniti 30 ye kiiri kan ka daminɛ nka maaw sigilen don ka min kɔnɔ sisan keba n'o bɛna kiiri ja kosɛbɛ o ye Umaru Tatamli lani ale ni Madani Ture olu ka se ka lamɛn an ye min sɔrɔ ka kɛ ni info 360 ka laseliw ye ani bɛrɛkɛtɛni min n'an yɛrɛ o fara ka sa keba o de ye nin ye ka kɛ ni kiiri in ye kiiribulon kɔnɔna keba n bɛ min f'i ɲɛna maa ni telefɔni tɛ don han o fara i ka dɔntaw kan journaliste si tɛ photo ta ye yamaruya dilen don maa minnu kelen ma n'olu bɛ photo ta k'a mara ye o ye faso télévision soba ye maa tɛ telefɔni ta ye maa tɛ photo ta ye maa tɛ wuli k'i jɔ ye maa t'i to kɔfɛ ka tɛgɛrɛ fɔ bɛɛ sigilen minnu kan ka ɲininka olu bɛ ɲininka n'i tilara i bɛ t'i sigi i sigiyɔrɔ la wa min ye maa minnu kan ka don n'olu fana donna wa ni président donna fana a banna n bɛ taa sugunɛ kɛ n bɛ taa yen fɛ o t'a la n'i b'i labɛn ka taa don min ne nɔ na i labɛn dɛ i n'i ka tigamuga n'i ka bagajiw ka don sabula kuuru kɔnɔna a baaraw ni yantaw tɛ kelen ye an bɛ procureur fo yan n'o procureur général ye Gindo Balogo an ka foli bɛ s'a ma ka kiiri tigɛla fɛn fɛn b'an ka jamana kɔnɔ an b'u bɛɛ lajɛlen fo keba min ye enquêteurs ye fana k'u fo gendarmew polisiw ale ni minnu bɛ brigades kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛyɔrɔw la k'u bɛɛ lajɛlen fo sɔgɔmada in na an sera ka min sɔrɔ kiiri la o de ye nin ye ka da bɛɛ lajɛlen tulo kan Mamadu Kamara Madu k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn a ka dɛmɛ na yaasa an ka se ka kunnafoni ninnu k'olu di jamanadenw ma keba ko seliba ale ye sini ye ala sɔnna ma sa seliba bɛ ka kɛ hukumu min kɔnɔna ɲina basigibaliya ko ɲɔ ɲɛlen don Mali fan caman fɛ maaninfinw sirannen don u dusukun na binkaliwale olu bɛ ka caya o y'a to sa min ye wolomasiri tabaw ye olu yɛrɛ k'u ka taabolo falen ka wuli ka jɔ kɛ banbanciwale ɲugawale kɛbaw dogolen don wo kɔnɔ n'u ɲɛ dara kan u bɛ k'olu dakolonci k'o filenkolonci su ani tile Segu gouverneur ale min ta ni sigi bɛn ale ko kunungo sa k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 21 ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 6 ma tile 30 kɔnɔna na Segu maa tɛna munumunu sufɛla la tuguni maa minnu bɛna yamaruya o ye maaw ye minnu ka mɔbiliw lakodɔnnen don n'o tɛ a tɔ bɛɛ lajɛlen na jɔ
armée ale bɛ nin wulikajɔba in na tuma min a yira k'a fɔ tumutu fana olu fana ye nana no o ye o heure kelen in na n'o ye nɛgɛ kanɲɛ 21 ye sufɛ ka taa se sɔgɔmada kanɲɛ 6 ma Bulkesi bingali in kɔfɛ a y'a to yɛlɛma caman donna dugu caman kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ keba min ye kunungo joyila gouverneur n'o ye Mariam Kulubali n'a bɛ Kulubalilakaw ka sigi la ale fana ye sɛbɛn bɔ ka bin dasi ko doyila fana kɔnɔna na ko couvre-feu bɛ yen nɛgɛ kanɲɛ 22 ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 6 ma keba olu ta bɛna daminɛ o la Segu kɔnɔna na kunun y'a su fɔlɔ ye maa dɔw kɔni ko k'a jar'olu ye sabula a bɛna to basigi ni lafiya bɛ na nka dɔw y'a yira k'a fɔ ko a ma bɛn olu ma keba sabula olu bolo bi falen kan ka don kow la seli ɲɛkɔrɔla don a bɛna olu ka baara tiɲɛ nka a bɛɛ n'a ta maa ma bɔ sɔrɔ Segu dɛ couvre-feu maa ti bɔ dɛ Sirabaka kasara o kɛra Segukaw fɛ yen Segu ni bila ni ɲɔgɔn cɛ min ye nin kalo ye tile 3 ye n'o ye tarata tɛmɛnen ye donita mobili dɔ ale ni Toyota dɔ karila ɲɔgɔn na Tuna ale ni Bani pɔ ni ɲɔgɔn cɛ bila marabolo kɔnɔna na a yira sa k'a fɔ ko maa 2 fatura waleya in senfɛ maa 12 olu joginna olu taara ka na n'u ye dɔgɔtɔrɔso la min ye pick-up tigi in ye sa ale yɛrɛ kɔni ye Toyota de ale de ni donita mobili nana ɲɔgɔn sɔrɔ ka ɲɔgɔn gosi min ye waleya in ye sa dugudenw kɔni ye wuli ka jɔ kɛ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ dɔgɔtɔrɔso la Segu olu bolila ka na joona ka se ka na maa dɔw ta ka taa n'u ye Keba Jalo ka dugu la Bafulabe école directeur dɔ k'u y'o bila mandat de dépôt la dɛ mathématique sujet ko o de ye fiti kɛ o taara a yɛrɛ sɔrɔ écoledenw bolo nka nɔgɔnin fɛ sa min ye président de centre ye n'o ye Wasalakaw fɛ yen ye ale ni directeur de seconde cycle Bafulabekaw fɛ yen ko ale de t'o bɛɛ sa wa o maa kelen dɛ u y'ale de minɛ sa ka na n'ale kɔni ye k'a bila kaso la nin waati in na sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na k'a ɲini k'a dɔn nka min ye a nɔgɔnin fɛ denmisɛnninw kan ka ɲɔgɔndan kɛ min kan n'o ye mathématique ta u y'o falen ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na sa ka se k'a dɔn waleya in ale bɔra yɔrɔ min na an bɛ t'e fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na don conseil des ministres ale baabu fana kɔnɔna na. Pour identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte Nina. Chargez votre carte Nina et enregistrez-vous. Keba kunungo conseil des ministres a y'a ka laadala ɲɔgɔn ye kɛ araba n'o ye juin kalo tile 4 ye Kuluba faama sigiyɔrɔ la ko ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo o ye général d'armée Asimi Goyita ye lamɛnniw kɛlen kɔ bɛnkara la sa min ye ɲɛbila sariya sɛbɛnw ye k'olu dɔw ka olu ka bɛn olu kan jɔyɔrɔ kelen dira maa kelen ma ministres ka baara kɛlen n'u ka baara bolodalenw u y'olu fana dantigɛ ka kɛ ni dugujukɔrɔ nafako ye ministre min bɛ ale ye ɲɛbila sariya sɛbɛn ta sa bɛnkan ka se ka sɔrɔ min na yaasa sanubɔyɔrɔ min bɛ yen n'o tun bɛ Morilakaw fɛ yen ale sanubɔyɔrɔ in n'a sigira sen ka san 2000 san sanu bɔra la min ye Morila ye ale yɛrɛ fɛ Kumantu marabolo de kɔnɔna na bibi na Buguni région o don a yira sa k'a fɔ ko min ye sanubɔyɔrɔ in ye Keba kɛmɛ saradala Mali jɔyɔrɔ tun ye 20 ye a la Anglo Gold Ashanti o tun ye 40 ye min ye Arangold Resources n'o yɛlɛmana ka kɛ bariki ye ale tun ta ye 40 ye sanu in kɔni nana bɔ sa k'a daminɛ san 2000 san ka na se san 2020 ma a yira k'a fɔ ko sanuba tɛ ka sɔrɔ a la tuguni carrière olu tun bɛ ka langoloya sɔrɔ min bɛ kɛ n'u bɛ min bɔ sanu na tile kɔnɔ o nana jigin kosɛbɛ bariki ale kɔni sanu datugu waati selen ale nana sa k'a yira sa ko baara dɔw bɛ ko olu na olu boloda yaasa u bɛ se ka sigi sen kan cogo min na o kun fɔra sa ko k'o kɛ ka bɛn ni san 2021 ye yanni sanu ka datugu Keba olu yɛrɛ kun ye sanubɔyɔrɔ in ta sa k'u b'a kɛ sɛnɛ ale ni bagan marakɛyɔrɔ ba ye yaasa ka se k'a lajɛ fɛn bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min
o de la sa u ye welewelema dabila min ye australien ka société dɔ ma n'o ye société Friedrich Liten ye o kana sa o ka don nin ko in kɔnɔna na Mali kɔnɔna na min ye ale ka tagabolobaw tun ye mun ye o kun dira ale ma a ka se ka baara kɛ k'a daminɛ novembre kalo tile 10 san 2020 na maa minnu tun bɛ sa ni olu tun bɛ n'o tun ye Anglo Gold ni bariki ye olu ka hakɛ feere ale ma kɛmɛ sarada ale tun ta kɛra 80 ye sabula bariki ale ni Anglo Gold Ashanti olu y'u sama ka bɔ morila sanubɔyɔrɔ la gouvernement kɔni ale tora a nɔ na n'a ka kɛmɛ sarala 20 ye o hukumu kɔnɔna na sa a nana ye k'a fɔ sanubɔyɔrɔ in kɔni a tɛ k'a sago sɔrɔ halisa dɛ min ye australien ye olu tun y'a ta k'a k'olu ɲɛna sa k'u nana sanni k'a kɔnɔna na ka dɔ bɔ kɛba a nana ye k'a fɔ fana olu fana tɛ ka caman sɔrɔ tuguni baara in nana kɛ sa olu yɛrɛ y'u kɔ don yɔrɔ la pewu san 2022 min ye baara minnu n'u y'olu kɛ o n'a ta bɛɛ fɛɛrɛ min kun sigira sen kan ka se ka sanu bɔ o la sa Mali ni u ye bɛnkan sɛbɛn sɔrɔ bɛnkan sɛbɛn in tɛgɛnɔ bilara mɛ kalo tile 6 san 2024 min ye société Firefench n'o o tun bɛ ko in kɔnɔna na ale kɔni y'a to sa Mali gouvernement o ka se cogo min na ka morila ta ka kɛ niyɔrɔbatigi ye a sanuko hukumu kɔnɔna na min ye franc symbolique ye dollar la a y'o de ɲini a ka kɛmɛ sarala 80 sa bibi na o min tun b'a bolo ale jɛra o kɔ bɛnkan in ale sigira sen kan yaasa sa juru minnu bɛ yen olu ka jate min ye décembre kalo tile 18 san 2024 min ye morila sanubɔyɔrɔ in ye sa e ko Franklin ani Mali u ma bɛnkan sɔrɔ a la sa o de la décret min sigilen filɛ sen kan nin ye keba o bɛna na to Mali ale ka sanubɔyɔrɔ in ta ka se ka baara kɛ n'a ye morila a kɔnɔna fɛn de o nka an da an ka dugukolo ye n'u taara ka minɛnw to a kan an k'a minɛ conseil des ministres a ye jɔyɔrɔ di keba ministre so min bɛ yen n'o bɛ an ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna Mali lasigiden so min bɛ Washington kaw fɛ yen maa min bɛ yen sa n'o o ye attaché de défense ye o jɔyɔrɔ o taara ka di colonel major Ablaye Makalu ma ale kan ka taa Washington kaw fɛ yen ministre ka baara bolodalen hukumu kɔnɔna na ministre min bɛ malien minnu bɛ kɔ kan ale ye conseil des ministres ladɔnniya sa k'a fɔ k'u ye dɔgɔkun kelen baara kɛ k'a daminɛ mɛ kalo tile 25 ka taa bila tile 31 na farafinna ka kelenya tɔnba o hukumu kɔnɔna na min ye kelenya tɔnba in yɛrɛ ye ale tun tɔgɔ ye fɔlɔ organisation de l'unité africaine a yɛlɛmana ka kɛ union africaine ye juillet kalo tile 9 san 2002 san min ye union africaine ye ale kɔni tun ye ɲinan seli ta sa k'o kɛ farafinna den minnu bɛ yen n'u olu ye gɛlɛya sɔrɔ ka kɛ ni waleya cɛjugu min bɛ ta ka da u kan ye k'u ka baara kɛ o kɔnɔna na nka Mali ale ta sigi min kan an ka maa minnu bɛ yen n'olu bɛ tunga la olu bɛ se cogo min na hakɛ minnu bɛ yen n'u taaragiriw la ka se ka olu sɔrɔ ka kɛ ni colonisation o ko ye kɛrɛnkɛrɛnnena cɛncɛn fo ka jamanaw kan baro sigi ninnu olu bɛɛ lajɛlen kɛra dɔgɔkun kelen kɔnɔna na a yera k'a fɔ drapeau yɛlɛ o kɛra la Tour d'Afrique la yan ton kelen taara sa AES place ka t'o sɛbɛkɔrɔ fura su fana sigira sen kan su min kɔnɔna na sa farafinna ka den minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ yan lasigiden minnu bɛ olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan o su ɲɛnamaya o kɛra CICB kɔnɔna na yaasa ka se k'a jira k'a fɔ hali bi Mali a b'a jɔyɔrɔ la farafinna ka hɛrɛmahɔrɔnya ani farafinna ka kelenya o ko hukumu kɔnɔna na ministre min bɛ muso den ani du kunna ale ye conseil des ministres ladɔnniya a ka baara bolodalen dɔw la musow ka jɛkulu dɔ kɛra Istanbulkaw fɛ yen mɛ kalo tile 22 ka taa bila tile 23 la ale tun b'o kɛnɛ kan min ye du ye o jɔyɔrɔ o de taara ka kɛ olu ka ɲinansan ye k'o sigi sen kan u ka jamanakuntigi fɛ ka du don ba la Turki ye o de ta k'o k'a ka barosigi min kɛnɛ ka sa jamana 26 ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye denbaya ni du ka se ka o don ba la Mali an ka ministre a tun b'o kɛnɛ kan baara minnu kɔnɔna na sa a y'olu bɛɛ lajɛlen dantigɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛ Mali yɛrɛ bolo a y'i da don la ani maa wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu taara kɛnɛ kan sa barosigiw senfɛ hakilinaba bɛ Mali yɛrɛ ka taabolo la duko ta nasira la a y'o fana danganiya bɛɛ lajɛlen ye a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Turkikaw ka barosigi ye k'a fɔra de ko min ye du nisɔndiyalen bɛ yɔrɔ yɔrɔ olu bɛ fara ɲɔgɔn kan yaasa diɲɛ siniɲɛsigi bɛ se ka nɔgɔya cogo min na ministre bɛɛ tilara k'u tɛgɛ bila sɛbɛn na sɛbɛn min ni Turki y'o sigi sen kan n'a kan ka di diɲɛ seleke naani ale maaw bɛɛ lajɛlen ma ministre kelen in ale y'a yira fana k'a fɔ k'a tun bɛ taama na Segu Sikaso min ye wulikajɔ in kɛ kun ye min ye sa ka taa muso jɛkuluw lajɛ diinɛkuntigiw
min ye kabilatigiw ye ka taa bɔ tɔnjɛkulu minnu bɛ musow tɔgɔ la sa ani minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Sikaso ni Segu t'a la sa Segukaw fɛ yen avril kalo tile 18 a n'a tile 19 ale ni Sikasokaw fɛ yen mai kalo tile 8 a n'a tile 10 k'olu baaraw bɛɛ lajɛlen tali kɛ mun na u ye donbolo kɛ musow ye muso minnu bɛ se ka bamayɛlɛmaliw kɛ sa sumansiko ta nasira fɛ angɛrɛ k'olu fana d'u ma ale ni baarakɛminɛnw musojɛkulu k'o dɔ d'olu ma jɛkulu min bɛ yen sa n'o ye baarakɛyɔrɔ ye n'o ye dugulo maaw u y'olu fana dɛmɛ kɛ olu ye u ka forage n'o ye jibo n'o ye ka se ka o dilan min ye kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen b'u bolo n'u bɛ nakɔ sɛnɛko la k'o fana larawulili baara k'u ye musow olu fana sen yera sa sumansiw o tɔgɔla don bɛ sigi tako 17 u sen yera o la ale yɛrɛ ni musojɛkuluw fana ye ɲɔgɔn ye hakilina yɛlɛma falen k'olu kɛ Sikaso musojɛkulu fɛ min ye waleyaw ni baara bɛ se ka k'u fɛ k'i da don olu bɛɛ lajɛlen na minisiriso yɛrɛ ka baara minnu bolo dalen don a y'olu ɲɛfɔ minisiri min bɛ sigida ko kunna saniya ani yiriwali kutalaja ale conseil de ministre ladɔnniya k'ale tun bɛ Marokokaw fɛ sa congrès belebeleba min kun sigira sen kan k'a daminɛ mai kalo tile 22 ka taa sa tile 23 ma n'o kɛra Urzatikaw fɛ min ye Marok dugu kɔnɔna na congrès in bɛ tali kɛ mun na sa o ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔw kunbɛli ka kɛ ni jitɔn yɔrɔw ye cɛncɛnfugaw la ale ni yɔrɔ gɛlɛmanbaw la jɛrɛ in fana sa a ye tali kɛ mun kan sa o ye Tamarosu o bɛ se ka don ba la cogo min na dugukolo minnu bɛ yen n'olu tiɲɛnen bi o dugukolo bɛ se ka dilan cogo min na baaraw ye tali kɛ o la min ye Mariam Tangara ye n'a bɛ Dumuyalakaw ka sigi la ale y'a yira sa k'a fɔ ko Mali yɛrɛ jɔyɔrɔ ka bon o ko la sabula min ye dugukolow ye olu caman tiɲɛnen don o fɛɛrɛw sigilen don sen kan an ka jamana kɔnɔ yan yaasa an bɛ se ka baaraw kɛ cogo min na k'an jeniyɔrɔ fi Marokokaw fɛ yen fɛɛrɛ minnu tigɛra Mali kɔnɔna na ale y'i da don olu la k'olu bɛɛ lajɛlen da bɛɛ lajɛlen tulo kan minisiri min bɛ seko ni dɔnko kunna an ka jamana kɔnɔ ale ye conseil de ministre ladɔnniya sa k'a yira k'a fɔ ko sankɛmɔ a tako 625 na k'o bɛna sigi sen kan sankɛmɔ yɛrɛ ye taabolo ye taabolo min sigilen don jɛgɛmɔba ka sangaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka tabiya don min kabini lawale la a bɛ yen min ye farafinkalo 7 o alamisa 2 min ye sankɛmɔ in ye a bɛ kɛ o de la san o san a bɛ kɛ ka kɔn samiya in ye fɛɛrɛ kɛnɛ don ale ni ɲɔgɔn lajɛrɛ kɛnɛ don min b'a to sangaw bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ minnu bɛ yan minnu bɛ kɔ ka bɛɛ lajɛlen mina ka sankɛmɔ in k'a ɲɛnamaya baara minnu kan ka k'a kɔnɔna na seko ni dɔnko taw b'o la laadalakow b'o la jɛgɛmɔba fana bɛ sigi a ko sen kan min ye sigida lakana o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ a la min ye tako 625 in ye k'o kɔni bɛna kɛ juin kalo tile 12 a bɛna n'a to fana min ye sɔrɔ ye min bɛ kɛ sangaw fɛ yen ka se ka dɔ fara o kan Mamu Dafe ale ka fɔ la minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna sa ale ye conseil de ministre ladɔnniya sa k'a fɔ ko bana cɛjugu minnu b'an fɛ yan sa n'o ye mura gɛlɛnni min bɛ keba la k'a jiginna kosɛbɛ ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen ta in kan jamanakuntigi ko bɛɛ lajɛlen ka tangalanw kɛ matarafa bana kunbɛn o ka fisa ni bana furakɛ ye k'an bɛɛ lajɛlen k'an janto an yɛrɛ la yaasa an kɛnɛma bɛ se ka to cogo min na ka jamana k'ale wasa conseil de ministre fa sirila juin kalo tile 4 san 2025 secrétaire général du gouvernement Brahma Koulibaly, chevalier de l'ordre national. Premier ministre ale ye chinois ka lasigiden bisimila kunungo a yɛrɛ jabala la n'o ye ministre ka baarakɛyɔrɔ ye cité la min ye chinois ka lasigiden ale nana kana bonyamasegi kɛ a ye sabula nin ye a san 3 kalo 7 ye sa ale tun bɛ lasigidenya la an fɛ ale ka baaraw bɛɛ lajɛlen banna min ye premier ministre ani Chine lasigiden b'an ka jamana kɔnɔ u ye hakililajigi kɛ sa général d'armée Asimi ale sen donni mun kɛra ɲɔgɔn ye ba la min ye chinois ni farafina ka ɲɔgɔn ye ba min kɛra n'o tako 9 kɛra a ye foli kɛ o la Beijing baara min fana kɛra septembre kalo tile 4 ka taa sa tile 6 ma u y'u da don o fana na u ka fokaki min sigira sen kan fana n'o kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la a y'a da don o fana na a ko nin waati in kɔni na Mali ni Chine u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo min ye Asimi ani Xi Jinping ye sa ko olu fana bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ka se k'a sanna yɛlɛ hali bi ale se kɛra min ye nin san 3 in kɔnɔna na yaasa ka se ka baara kɛ o ye tali kɛ kɛnɛyako la sɔrɔko la wolomasiri tabaw ka ko la sojɔ ko la ale ni sira wɛrɛw premier ministre y'a fɔ a ka baara la a ka faamuyali la a n'a ye Mali dɛmɛni minnu kɛ nin waati laban ninnu na ka sɔrɔ ka kanbɛn d'a ye min ye Ablaye Mayiga ye a ye donboloka ye yaasa n'a taara
kuma n'a y'o ye a ka biro kɔnɔ a hakili ka to a la k'a fɔ ko a tun bɛ Mali la Mali min n'o tɛna ɲinɛ a kɔ o hukumu kelen fana kɔnɔna na sa min ye Ablaye Diop ye ale n'a tɔɲɔgɔn gouvernement maa dɔw ministre min bɛ donita ko kunna an ka jamana kɔnɔ seko ni dɔnko ministre olu farala ɲɔgɔn kan sa ka surafana dun dɔ sigi sen kan yaasa Shingon ale bɛ se ka bonya cogo min na o bonya in kɛnɛ ka sa Sine lasigiden u kɔni ye a yira sa k'a fɔ ko nin waati in na lasigiden min bɛ lasigidenw bɛɛ sanfɛ olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan ani maa mafalenw caman baara in senfɛ sa min ye Ablaye Diop ye a ko général d'armée Assimi Goïta tɔgɔ la Sine lasigiden min taatɔ filɛ nin sa ko a bɛ kɛ officier de l'ordre national ye Mali la ka kɛ ni min ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ tunga la k'a bɛ d'o ma a ye baara min kɛ an ka jamana kɔnɔ a ye cɛsiri min kɛ yaasa Sine jamana a bɛ se ka Mali dɛmɛ cogo min na waati gɛlɛnmanw na Nations Unies kɛnɛw kan baarabolow kɛnɛw kan wolomasiri tabaw ka dɛmɛniw kɛnɛ kan école kow ka taa se min ye subahana mansin kow ye k'a b'a fo la wulikajɔ minnu bɛ sen na a n'a sera ka baara minnu sigi sen kan nin san 3 ni kalo 7 in kɔnɔna na k'a kan ka bonya ka tanu o la jɔnjɔn min dira ma o b'a yira sa k'a fɔ ko ani Mali kɔni k'an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo wa min ye Sine ka lasigiden fana a ye foli ni bonyamasegin kɛ Mali ɲɛmaaw ye bonya min dara a ka san 3 in kɔnɔ ani lamɛnni kuma tɛ malidenw ye Mali yɛrɛ sigi diya min don a la k'a tɛna se ka ɲinɛ o kɔ kosɛbɛ a bɛ foli ni tanuni ta ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen ma min ye ale ka baaraw kɔni nin y'olu nɔgɔyalen an ka jamana kɔnɔna na yan Keba an bɛ taa Maga bi ye Arafa ye Arafati don denni ye hijuko la Keba sabula n'i ye Arafa ta k'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ ni ale kɔni kɛra o dugusajɛ ye seli ye n'i ma fili dɛ walima o tɛ de o de la maa caman sunna bi nka an ka cɛ n'o ye Ibrahim Jawara ye an ka mɔgɔw sera kɛnɛ kan baara bɛ ka kɛ cogo min na Arafa sisan an ka taa ale sɔrɔ yen. An balimaw assalamu alaikum an bɛ Arafa bi alamisa donya bɛ in na mɛkalo tile 5 le 5 mai 2025 an balima silamɛw filière gouvernementale an ka mɔgɔ bɛɛ sera Arafa alhamdulillah rabbil alamin dugu jɛlen sa alamisa in na sɔgɔmada fɛ 7h waati 6h waati maliyɛn dɔ y'a laɲini k'a fɔ ka wuli k'u bɛ taa u ɲɛ da Arafa kulu kan an balimaw Arafa kɛnɛba de don hali n'i bɛ tantan kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ i bɛ yɔrɔ min kɔnɔ o bɛɛ ye Arafa de ye tantan kɔnɔna bɛɛ ye Arafa ye nka dɔw y'a laɲini k'a fɔ u bɛ wuli ka taa kulu la ka taa kulu fana filɛ o tɛ baasi ye ka d'a kan Saudiya jamana ye heure min di ko maa ka taa kulu la o de ye k'a daminɛ 10h ka taa bila 16h an ka maliyɛnw inshallah kabi sɔgɔmada fɛ fɛn min ye 6h 7h u ye délégation labɛn k'u kunda ka taa kulu la ka sɔrɔ tile yɛrɛ ma kɔrɔtan kosɛbɛ alhamdulillah an balimaw ni ne Arafa kulu ye Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar a y'a lajɛ dɛ k'a daminɛ kulu duguma fo sanfɛ a bɛɛ falen bɛ tetetew mɔgɔw la e ka kulu sanfɛla filɛ bani ko adamadenw ni yɛlɛnna ka taa fo nin sanfɛ fɛn kelen pe kama Ala jati kama cogoya min na Ala k'u jurumu yafa an balimaw Arafa ye donba ye dɛ ni Ala y'a yira mɔgɔ min na diɲɛ fan bɛɛ fɛ i ka bato k'a kɔnɔ surtout ni maa min sera ka na Arafa kɛnɛ kan ka ni jɔ ka kulu in filɛ ka duwawu min kɛ an balimaw duwawu tɛ bin dɛ ka da ka cideba ko kisi a nɛɛma b'a ye ko duwawu bɛ jaabi don min na ka tɛmɛ don bɛɛ kan k'o de Arafa don ye. An b'an ka Maliba in fo an bɛ duwawu kɛ Mali ye n bɛ duwawu kɛ maliden bɛɛ lajɛlen ye Ala ka Mali suma ka Mali jamanaden bɛɛ lafiya k'an ka nali kɛ hɛrɛ Mali ma k'a kɛ dususumaya ma ka fitinɛ ni sitanɛ bɛ ka jisuma k'a fura ye k'an bɛn kelen ma k'an ka jamana ɲɛmɔgɔ k'a sankɔrɔta. An bɛ duwawu k'an yɛrɛ an bɛ duwawu kɛ jamana ye ya Rabbi an Ala ka bɔda d'an ma Ala ka bɔda d'an ma Ala k'an kisi Ala k'an tanga an y'an kalifa Ala ma an ye jamana in kalifa Ala ma ale de bɛ bɔda ɲuman bɛ Ala de bolo Ala ka bɔda d'an ma an b'a ɲini Ala fɛ an b'an ka ko bɛɛ di Ala ma ka duwawu ɲini ale de fɛ an bɛ duwawu kɛ Ala de b'a minɛ an bɛ duwawu kɛ Ala de b'a minɛ Ala ka bɔda di Mali ma ka bɔda di maliyɛnw bɛɛ ma. A k'a dɔn k'a fɔ Mali ka hejidenw an bɛ tile yan bi k'a daminɛ sɔgɔma fo ka taa se fitiri ma n'an ye fitiri seli waati min na inshallahu an bɛ sɔrɔ k'an kunda ka taa Muzdalifa ni ka taa si yen nɔ an balimaw ka bɛlɛ tɔmɔ seliba don sɔgɔma sini sɔgɔma ka taa sitanɛ bɔ inshallahu o kibaruyaw an bɛna o bɛɛ lase aw ma. An bɛ duwawu kɛ sirasugu Ala k'u bɔ boli la Ala k'an bɛɛ de bɔ boli la Ala ka an san dusuw la Ala k'an san juguw la Ala k'an san juguw la Ala ka Mali k'a yɛrɛ ta ye
ambo yine fala fe ala ni kulu barka yara kama ala kamali bobul ala kamali lafiya ala kamali bobul ala kan yara lafiya Allah anya dale ko kulu ka kulu ni woro barka ma duka ni dugulo ne ma ban kan jol men kambe do fama ni ala fala ka be minaye anga jamana ala ka paski ala kana na blanjugi ala ka sangorta da ala ka sangorta ma surasi ala ku deme ala ka kuna wolo duma ala ka hera kambe ambal maslameu anya donga fo ni kenenka arafa keneka ka fo mali bena jia mali gelabe na ban kadaka malio be ka fo na nyininga ngaka duoke duo folo abadam ne jamana la ka duoke jamana ko ala ka mali sabati digo na alhamdulillah bi arafa keneni anya kulere ka duoke jamana ka singa duoke jamana abu su boraka su mime sunya to do min boraka abudo mi man ko mallamba do abe duoke al balaga jamana populula ala ka jamana bobula ala ka jamana kisi ala ka mali pen kisi munu me ka mali diriger al bi ala ka fanga duma kan populula ala ka se jugula al bi ala ka rafa chaya ambal ma aslameu aka donga fo anga delegation ba anyamako ba Dr Abdul Fattah Sise délégué général aya ni gidu fe anga hagil toala ka fo Saudi wati min fo no e 10h pile katable à 16h là ni o wati sera angana son mauka bokata kulla aywa alhamdulillah ambal ma ambe afunga wal mando ni ne arafa kuli Allahu akbar ambal maslameu malew do keni kenen ga jamana yi we do keni kenen ga tension yi am do ke ya rabbi do min kaya alaka mine mali alaka sabati mali alaka bamba mali alaka jidi ambal mau alaka mali gelabe ba 2025 na asibe alai ya rabbi arafa buya ko so mali gela alaka bamba law mali en ben nanu ga hamina ko kelen pede bula ko mali ni mama ni ko jamana yi Allahu akbar ambal mau anga nyogomine amune maliyo yi kele anga dabla fitne mai ibadu nga ko jamana kanumbe mogola yani mali alaka sinsi aywa Ibrahim Jawara ma fo sanga alaka dugaw bela jilemine alaka Arafat le here alaka se anga jamana bela jilema an islam jamana bela jile soma inata ko joya kibajalo ki fo ki walimando ni anlame bagaw ye kulu fana fo ku walimando akambe wati werani ala sonama anga nyuan deme ka bingeni kelaw ne ma falaw ne waljugu tigilamaw kele ayon deme ankaw deme ka bingeni kelaw ne ma falaw ne waljugu tigilamaw kele naye kuna foni soro bingeni kelaw ne ma falaw ne waljugu tigilamaw kan ay negajuru ci deme sola negajuru srafe worte saramina bisheki funi fu tani kele muga walma bisheki funi fu tani kele mugane fla walma bigono doni sheki tani wolovla bi sabani woro bi wolovla ne duru ngo bigono doni sheki tani wolovla bi sabani woro bi nani ani duru